salatu rabbi ma salami ala habibi khairil anam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما أنني على جابي كندك أنفع أنا كرموك الشيخ محمود على ربامبولا بي سونا أنني على دم نسا أمنا أنني نكما دم نبابلو كنيشي أنفلبوما. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أما مسابين تنوكا بركدا وكفى عن بسلي أن كنت محمد كان نعم نكشالك وشاياكا أنا كسيبا وأنا كدونك وأنا موامو تورا وكونين أنا يوم يفوك تاسي جودوما أيها الأفاضل على كان لكنا ala ka hɛrɛ k'an ye dugukolo sanfɛ, ala k'an nɛɛma ka yafa ma dugukolo duguma, ala k'an nɛɛma ka hinana ka yafa ma jodon kɛnɛ ka ya hayu ya qayyum bi rahmatika nastaghis, ala ka hinana ka yafa ma siratu sanfɛ ka ko o ɲɛ indal mizan, ala ka hinana ka yafa ma ya rabbi ya hayu ya qayyum bi rahmatika nastaghis, ala k'an kana, ala k'an sago k'an ye k'a bɛɛ lajɛlen k'an ye hɛrɛ ye. Ustaz Abubakar, an bɛ alamɛbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan yan ani kɛnɛ wɛrɛw kan ani kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan. An b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka silamɛya kanu na, an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka kira kanu na sallallahu alaihi wasallam, an b'u fo silamɛya kanu ani kira kanu na, an b'u fo foli tɛ damina. An b'a fɔ an bɛ duwawu k'u ye, an b'a fɔ fana ka duwawu k'an ye, i y'a faamu, u fana ka duwawu k'an ye, ala k'an bɛ sawaba ma an ka fɔta an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na ya hayu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. ɲininkali fɔlɔ b'an bolo yan bi ko ka taa kaburu la ka taa yasini kala kaburu la ko yala o kiti bɛ cogo di? Sheikh Abubakar, ala kan an ni bɛ sawaba ma. Amina ya rabbi. Nin ye bi ɲininkali fɔlɔ ye. I y'a fɔ cogo min na ka taa kaburu ziyara, ka tila ka i sigi kaburu kan, ka yasini kala kaburu kan. Ɲininkali tɛ taali ko o de la wa? Ka taa kaburu ziyara o y'a damana kiri ye, k'i sigi kaburu kan o y'a damana kiri ye, ka yashi suran kalan kaburu kan o fana y'a damana kiri ye. I y'a fɔ ɲininkali kelen don nka kaman saba jate bɛ a la, sinisi kiriw u bɛɛ lajɛlen n'a damana kiri don. Min ye ka taa kaburu ziyara ye baasi foyi t'a la, baraji b'a la. ala kira ko sallallahu alaihi wasallam an ka taa bɔ su la fa innaha tuzakirukum al-akhirah, ka to ka taa bɔ kaburu dɔ la ɲuman don. N'i taara fana i bɛ taa duwawu kɛ banbaatɔ ye, i y'a faamu. Silamɛ kaburu dɔ ka taa yen nɔ ka taa duwawu kɛ silamɛ su ye, ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a ɲamari ni a ye. U kun bɛ ka balo, e bɛ ka balo dugukolo kan cogo min na, ninnu fana kun bɛ ka balo dugukolo kan o cogo de la. Ka donse de nana, donse dɔrɔn de ye tiɲɛ ye. Ni don sera e bɛ ta ka bɔ jama cɛla e bɛ taa. U taara ka e min to yen, don dɔ la i fana bɛ taa ka mɔgɔw to yen. ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲa k'an ta don ma kɔnɔ. O kuma na ɲininkali tilayɔrɔma fɔlɔfɔlɔ o ye ka taa kaburu ziyara ye, baasi foyi tɛ kaburu ziyara la. Ladabu fana bɛ kaburu ziyara la. N'i taara kabini kaburu dɔ da la, i bɛ duwawu kɛ assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat antum sabaqtumuna wa nahnu bi asarikum wa inna insha Allah bikum lahiqun yaghfiru Allah lil mustaqdimina minkum wal mustakhirin. Nin ye i bɛ o fɔ kaburu dɔ la yanni ka don. O ye foroba foli ye. A bɛ komi n'i nana jama sɔrɔ, i bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ko assalamu alaikum, o tɛ? O kɔfɛ i nana min nɔfɛ i bɛ gɛrɛ o la. O kɔfɛ sisan n'i ye nin fɔ kaburu dɔ da la, i ka mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni o kaburu bɛ yen, i bɛ taa ka taa i jɔ o kunna k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. I kan ka duwawu minnu kɛ i bɛ o duwawu kɛ. I b'i jɔ a kunna mais i t'i jɔ kaburu kan dɛ. I b'i jɔ kaburu tile bɛ yan fan fɛ k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. I y'a faamu, ka duwawu kɛ. O de ye a ladabu ye. Nin ye kaburu ziyara a taabolo ye. E bɛ taa duwawu kɛ o ye. I tɛ taa fɛn ɲini su fɛ dɛ. Su de mago bɛ ɲɛnamaw na, su de banbaatɔ de mago bɛ anw ka duwawu la.
olu de mago bɛ an ka saraka bɔ la an ka saraka b'u ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ mana fatu ka ban fɛn hɛrɛ fɛn fɛn kan ka i sɔrɔ a bɛɛ bɛ jɔ fɛn n'a kɛra fɛn saba ye sallallahu alaihi wasallam i y'a faamu mɔgɔ bɛ saraka min bɔ ye o bɛ s'i ma o bɛ duwawu min k'i ye o bɛ minɛ i ye ani i yɛrɛ saraka jariya minnu fana kɛ olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ i ye i y'a faamu o saraka jariya in fana aw ilmun yuntafa'u bihi o bɛɛ lajɛlen bɛ don dɔnniya hukumu kɔnɔ i ye mɔgɔ minnu lakana alhamdulillah olu fana bɛ kalan lase mɔgɔ o bɛɛ lajɛlen hinɛ bɛ s'i ma o ni e taara kaburu la e kan ka taa duwawu de k'u ye e man ka taa hɛrɛ ɲini u fɛ dɛ ka taa hɛrɛ kɔni ɲini su fɛ o bɛ don filankafoya de kɔnɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma o man ɲi ala kira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ kan'o kɛ o kɔfɛ sisan n'i bɛ jɔ fana i tɛ taa i jɔ kaburu camancɛ la dɛ mɔgɔ kɛ taa jɔ kaburu kan ala kira ko a haramuyalen don sallallahu alaihi wasallam i mana jɔ su kaburu kan ani jɔ n'a a tigilamɔgɔ ɲɛnama kan o bɛɛ lajɛlen de ye kelen a tigi de dalen don hadamaden fatulen ani a ɲɛnama a bɛɛ lajɛlen bonyanen don ala bolo i tɛ se ka fɛn min kɛ hadamaden ɲɛnama na hali a fatulen kɔfɛ a tɛ bɛn i k'o k'a la i y'a faamu o tuma na ɲininkali filanan o ye ka taa i sigi kaburu kan ɲɛ o tɛ bɛn ni a ma ɲɛ i bɛ taa fɛn fɛn kɛ i ka mɔgɔ kɔni kaburu la ka n'i sigi kaburu kan dɛ kaburu kɛrɛfɛla i bɛ i jɔ yen nɔ de ka duwawu kɛ i y'a faamu wa n'i jɔlen don fana ni i sɛgɛnna duwawu la sɛgɛn mana n'a jɛ i b'i sigi problème t'o la mais jɔli o de ala kira kun b'o de kɛ dɔrɔra de bɛ na ni sigili ye n'i dɔrɔra la i b'i sigi a bɛ komi na i bɛ sali la jɔli de y'a base n'i dɔrɔra la i b'i sigi ala k'an bɛ sababu mais min ye ka yaasi kala su kɔni kaburu kan o tɛ sɛbɛn na i y'a faamu o tɛ sɛbɛn sahalen na a bɛ sɛbɛn minnu na o sahalen tɛ dɛ sɛbɛn sahalen tɛ ala k'an bɛ sababu n'i taar'i jɔ i ka su fana kunna i bɛ se ka fɛn min kɛ o ye duwawu ye duwawu ye bɛ jaabi ni fɛn minnu ye i bɛ se ka olu kɛ nka ka taa kuranna yɔrɔ dɔ kalan kaburu kan ko hinɛ bɛ s'a ma la i ka duwawu de hinɛ bɛ s'a ma i y'a faamu duwawu bɛ jaabi ni minnu ye o ye ka ala majamu ko kuma fɔ ya hayu ya qayyum k'olu fɔ i y'a faamu olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ don duwawu kɔnɔna na mais ka taa kuranna yɔrɔ dɔ kalan ko o hinɛ bɛ se su ma o tɛ bɛn ala k'an bɛ sababu ma i y'a faamu Ustaz Abubakar ala k'an ni dɛmɛ ala k'an ni dɛmɛ ɲininkali min bɛ tuguni na ko yala ka taa saraka di alimami ma i n'a fɔ saga sɛ wari ko yala alimami kan k'o minɛ wa k'o kiti bɛ cogo di i b'a dɔn Ustaz Abubakar ala k'an ni bɛ sababu ma ni ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ min fɔ silamɛw ye an b'a fɔ an kɛrɛfɛ jamana in bɛɛ lajɛlen Côte d'Ivoire, la Guinée, Burkina Faso, Mali, Sénégal, Niger. A ye fɛɛrɛ kɛ a ka maa sɛbɛsen ta dɛ a ye fɛɛrɛ kɛ a ka silamɛ ɲumanya a ka o fini don aw la aw ka alimamiw aw tɛ wari jɛlen bɔ k'a di o ma fo saraka mɔgɔ min ka bon i bolo est-ce que i kan ka saraka d'o tigi ma a y'a ka nafolo ɲuman bɔ a ka alimamiw bonya n'a ye o de ka ɲi est-ce que mɔgɔ min ka saraka yɛrɛ di aw tɛ fɛn wɛrɛ di alimami ma ni saraka de est-ce que e ta man sere ɲuman ye wa o kɔrɔ an ni mana ban min na a bɛ taa o de saraka alimami ma o kɔrɔ a tigɛra alimamiw na o silamɛya bɛ mɔgɔ bolo cogo min na i ka alimami fana bɛ y'i bolo ten de koyi ni silamɛya bonyana i bolo alimami ko bɛ bonya i bolo ni silamɛya jatelen tɛ mɔgɔ min bolo alimami jatelen tɛ i bolo o tuma na an b'a fɔ silamɛw ye a ye fɛɛrɛ kɛ ko dɔw bɛ aw k'a dabila n'a bɛ alimami sɔn a y'a kɛ fɛn nafama ye fɛn min bɛ yen lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun f'i ka fɛn de nafa ka bɔ fɛn min ka di ni ye mais saraka e bɛ k'i yɛrɛ ɲini o na de i b'i ka baraji de i b'i yɛrɛ ɲini o e bɛ t'o di alimami ma o tuma na a ye warijɛ bɔ a k'a di alimami ma o de cɛ ka ɲi o ye kuma yɔrɔ fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye nin saraka faso ninnu yɛrɛ sɛw ni sagaw tɛ wa mɔgɔ si man ka nin saraka ninnu yɛrɛ minɛ
n'i ye sɛ saraka bɔla ye yɔrɔ yɔrɔ filankafo saraka bɔ dɔ dɛ filankafo ni bolitigiw b'a fɔ mɔgɔ minnu ye walima alimami minnu bɛ filankafoya kɛ n'u b'a fɔ ko taa nin saraka in bɔ taa sɛ saraka bɔ taa kami saraka bɔ dulonkɔrɔ bilen dulonkɔrɔ finma a bɛɛ ye bolisɔn saraka de ye fɛn fɛn b'a f'i ye kulluhum du'atun ala abwabi jahannam faman ajabahum khazafuhu fiha mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin saraka faso in fɔ mɔgɔ ye a tila bɛɛ bolisɔnnaw de ye sɛtani mɔgɔ don u bɛ sɛtani ka baara de la nin saraka faso an b'a fɔ silamɛw ye a kana nin minɛ mɔgɔ mɔgɔ k'i to nin silamɛ nasɔn si man ka nin minɛ sɛjɛ saraka sɛbilen saraka saga saraka ba saraka dɔnɔnkɔrɔ bilen walima sagajɛ walima warasaga a donna ta a bɔra ta silamɛ ɲuman kana minɛ k'i to nin minɛ na i tɛ barika bada k'i to nin saraka jugu in minɛ na i tɛ kɛ foyi ye ala ka barika tɛ don i la i y'a faamu filankafoya saraka nasɔn silamɛ nasɔn si man ka i bolo don a kɔrɔ kuma ma se alimamiw ma ala ye olu minnu bonya an b'a fɔ alimamiw ye u fana kana u yɛrɛ ko labila mɔgɔ ni baji y'a yɛrɛ fɛnsɛ cogo min na jɛgɛmɔnaw b'a mɔn ten nɔ dɛ ni baji y'a yɛrɛ fɛnsɛ cogo min na jɛgɛmɔnaw mana ye baji y'a yɛrɛ fɛnsɛ cogo min na u n'o jɔ kalitew n'o dolen kalitew de bɛna k'u bɛna jɛgɛ minɛ a kɔnɔ ha o kumana alimamiw fana n'i y'i yɛrɛ jate ala b'i jate dɛ n'i yɛrɛ fisaya ko min ma k'i yɛrɛ bonya nin ko kunta in ma ala bɛ i bonya k'i kɔrɔta mɛ ni e nisɔndiyara ni nin fɛn ninnu ye e b'o sagaw juru minɛ k'o tigɛ ka taa o siri i ka da la k'o kantigɛ k'o sogo dun i ma fɛn dɔnbaliya y'i sɔrɔ walima i t'i ka diina dɔn mɔgɔ dɔ fana bɛ alimamiya na Ustaz Abubakar i bɛ taa sɔrɔ a t'a ka diina dɔn i y'a faamu nka an bɛ dugawu kɛ ala ka diina faamuya di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a tɛ bɛn mɔgɔ si ka nin saraka jugu in minɛ wa minnu b'a bɔ ani bolisɔn saraka bɛɛ kelen dɛ wa silamɛ yɛrɛ man ka nin minɛ kuma ma se alimamiw yɛrɛ ma ala ka a faamu ko ɲuman ala ka o di an bɛɛ lajɛlen ma ya hayu ya karim naam ɲininkali min bɛ tugu o la ko an ka mɔgɔ minnu bɛ taa kɔfɛ jamanaw la i b'a ye u ka furu bɛ kɛ cogoya dɔ la soni muso yɛrɛ ka furu nafolo ka sara cɛ b'a fɔ ko muso ka taa bɔ ale ye a ka so ko yala o kiti bɛ cogo di an b'a fɔ denfaw ye n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ n'i den di cɛ o cɛ ma n'a ye nin cogo fɔsɔ in fɔ i denmuso ye a wele i ka kankari da a ye n'a m'i ka kankari da kan mɛn i den bɔsi a la layidu taara e ye dɔrɔn ko muso bɛna d'i ma sariti foyi ma dafa e b'a fɔ muso ka taa bɔ la e ka so o yɛrɛ ye ladabuya waatul buyuta min abwabiha hadamaden n'i bɛ don du kɔnɔ i bɛ don du kɔnɔna na du dafɛ o de ye bonya ye kana ko ta ka don hadamadenw ka so o kumana an b'a fɔ denfaw ye a bɛ lahidu ta cɛ minnu ye k'a b'a den d'u ma a y'a cogo d'u la dɛ n'a fatila u b'aw denw lanɔgɔ u b'a dɔn jogo tiɲɛ k'a sɔrɔ a ma jogo min d'u la o kumana cɛ fana i ka diina dɔn koyi fɛn dɔnbaliya dɔ bɛ cɛw dɔw bila nin na ko karisalakaw ta ɲɔgɔn walima n terikɛ dɔ y'a ta kɛ tan du ladabulen bɛ yen du labarabuntan bɛ yen o kumana e taara ka taa muso ta yɔrɔ min na o ye yɔrɔ ɲɛnama ye furu sariti foyi ma dafa e muso tɛ fɔlɔ lahidu de taar'i ye n'u ye ko ye ko min ma i ka ko la o bɛ muso bɔsi la muso ma k'i ta ye fɔlɔ koyi i y'a faamu hutuba ni akudu tɛ kelen ye dɛ layidu taar'i ye ko muso bɛna d'i ma o kun ye dɛ i hakili ka sigi mɛ akudu ma kɛ fɔlɔ dɛ foyi ma kɛ fɔlɔ sisan an b'a fɔ mɔgɔ minnu cɛw ye n'u ye muso kɔni ɲini yanni saritiw ka dafa muso ye walimuso de ye a tɛ bɛn u kelen n'a ka sigi yɔrɔ la mɔgɔ tɛ yɔrɔ min na haliwa i kelen ni muso kelen so kɔnɔ o tɛ bɛn o haramuyalen don ani walimuso tɔ bɛɛ lajɛlen kelen a tɛ bɛn fana hali k'i tɛgɛ don a tɛgɛ la walimuso de don koyi i y'a faamu o kumana mada ma walimuso la a tɛ bɛn e k'i tɛgɛ don a tɛgɛ a tɛ bɛn i n'a ka ye so kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen o kumana i yɛrɛ kan kɛ i janto i yɛrɛ la i bɛ se ka taa muso kaso kɛ ni lahidu taara i ye ko muso bɛna d'i ma o kɔrɔ da dɔ yɛlɛla i ye muso yɛrɛ fana sɔnna walimuso dɔ dɛ i bɛ se ka bonyaw k'a ye nka seereya fana ka yala o de ye ladabu ye seereya ka yala i bɛ tɛmɛ mansaw de ka sira fɛ i b'a di mansaw de ma a ye nin di n ka maminɛmuso ma i y'a faamu i bɛ tɛmɛ mansaw ka sira fɛ a ma di e ma fɔlɔ ko bɛ ni mansaw de cɛ i bɛ fɛn fɛn kɛ muso ye i bɛ tɛmɛ mansaw de ka sira fɛ n'a y'i diya fana n'i k'i bɛ taa u ka so i bɛ taa bɔ a la a ka so
mɔgɔ sigilen bɛ i n'a bɛ sigi i y'a faamu nka seereyaw bɛ o bɛɛ lajɛlen na a ko faamu ko ɲuman Ala k'o d'an na bɛɛ lajɛlen nka muso ka taa e ka so sariti foyi ma dafa o tɛ bɛn an b'a fɛ cɛw k'a dabila u kana kɛ o ɲuman kɛtɔ la u kana taa juguman kɛ dɔw b'a kɛ fana u t'a dɔn satara de dɔw b'a kɛ u t'a dɔn an bɛ dugawu kɛ dunan fɔma ko ɲuman Ala ka o d'an n'u bɛɛ lajɛlen farati man ɲi nimisa ni Ala ko min i b'a kɛ ten n'o tɛ nimisa caman bɛ se ka taa bɔ ko la a ko faamu ko ɲuman Ala k'o d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma wa billahi ta'ala tawfiq. Ok, ɲininkali min bɛ tugu o la ko an b'a ye an ka seli yɔrɔ caman na i b'a ye alimami bɛ a ten turu o b'a sɔrɔ dɔw jɔlen don u bɛ sumaya ka ten turu alimami nɔfɛ yala olu ka seli kiti bɛ cogo di? Ustaz Abubakar olu ka suman de wa tara alimami de ka teli baro ko ɲɛ fila de ɲininkalikɛla ko a ma k'olu ka suma de u ka suman de alimami ka seli ka ɲi mais olu fana ka suman kosɛbɛ a bɛ fɔ olu ma mɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ yakharuya alimami kɔfɛ kosɛbɛ u bɛ farati bala o man ɲi alimami man ka madama alimami ka seli cogoya ka ɲi a ka seli bɛɛ lajɛlen dafalen don alimami man ka tila fɛn na k'a sɔrɔ e ma taa o kɛ i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ mais alimami tilalen kɔ e bɛ loso lasala alimami kɔfɛ alimami bɛ sujudi filanan ba ka e to sujudi fɔlɔ la i ka seli tiɲɛnen don dɛ dɔrɔra t'e la foyi t'e la ala sihatik alimami bɛ sujudi filanan ban ka e to sujudi fɔlɔ e birilen don yen nɔ i ka seli tiɲɛnen don i y'a faamu alimami mana min kɛ i b'o ɲɔgɔn kɛ a mana min kɛ i b'o ɲɔgɔn kɛ ala kɛra y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko an n'a kana fɔ ɲɔgɔn kɔ alimami bɛ dɔ la e bɛ dɔ wɛrɛ la aw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ wa i ka seli tiɲɛnen don ni alimami fɔra ɲɔgɔn kɔ i ka seli tiɲɛnen don dɛ ala k'an bɛ sababa amina yarabi ɲininkali laban b'an bolo yan bi an balimakɛ dɔ de ko ale ye muso de bɛ su bɛɛ ban neti sanfɛ Viber Facebook fɛngɛ ninnu a bɛ kuma walicɛw de fɛ bon ko nin don ale yɛrɛ nana bɔ muso ka telefɔni kan a y'a ta k'a lajɛ a y'a sɔrɔ muso bɛ tɔgɔmagamanw de fɔ walicɛw ma a b'a fɔ ɲɛnafin bɛ na ou bien a b'a fɔ ne ka bebeni a b'o o ko ninnu de kɛ ale ye kangari da muso ɲɛna k'a ka dabila ka dɛsɛ muso tɛ ka se k'a dabila yala ale kan ka mun de kɛ a kan ka kuma lase muso fa de ma ou bien ale kan ka fɔ k'a tɛ furu la direct la de muso furula ka ban muso furunafolo bɛɛ sarala ka ban a filama furusiri kɛra aw de fɔ mais a ma taa ale ka so fɔlɔ mais muso kɔni bɛ su bɛɛ kɛ nin de la su bɛɛ kɛ nin de la comme ale bɛ taa bɔ a ye ale ɲɛ b'a la nin de la quoi ale y'a to de la ka telefɔni ta ka ale ɲɛ b'a la ani walicɛ wɔɔrɔw de bɛ baro kɛ quoi u bɛ kuma magamanw ni fɛnw fɔ ɲɔgɔn ma quoi yala ale kan ka mun de kɛ a kan ka muso fa de labɔ a kalama ou bien ale kan ka furu dabila pewu de an bɛ min fɔ an balimacɛ in ye yan'an ka ɲininkali in jaabi fɔlɔ an balimacɛ in an b'a fɔ a ye nin muso in t'i fɛ koyi nin t'i fɛ muso hakili tɛ se ka tila cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ ani minnu bɛ kuma na a b'olu de fɛ ko min ma daminɛ fɔlɔ i y'a ye i muso a bɛ kuma lankolon na ani cɛ wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ fitina kumaw na fɛn min yɛrɛ tɛ bɛn yɛrɛ fala taqda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad muso ka i kan yɛrɛ majigi fitina kan yɛrɛ walicɛ yɛrɛ o haramuyalen don jɛnɛya qualité de don i y'a faamu jɛnɛya qualité de don o kumana sisan an bɛna kuma na cɛ min y'a a muso ye a maminɛ muso ye nin cogo façon in na yala a kan ka mun de kɛ i ye a ye a bɛ ka nin ko ninnu kɛ i bɛ muso wele i bɛ kuma fɛ i y'a faamu a bɛ se ka kɛ muso lamɔ cogo ye walima fana a bɛ du min kɔnɔ o du yɛrɛ taabolo fana o bɛɛ lajɛlen bɛ ye ko nana ko sababu a bɛ du min na o éducation yɛrɛ taabolo a fanikinidenw a fɛndenw kow ka ca n b'a fɔ cɛ ye a yɛrɛ ka kangari da muso ye parce que ale ye furunafolo b'a nɔfɛ mais muso ma taa ale ka so fɔlɔ a ka kangari gɛlɛn da muso ye muso ka tuubi ka bɔ nin ko ninnu na o de ye hɛrɛ ye ni muso tuubira fa in istajabat laka faqad ihtadat ni a y'i ka wele kan jaabi a kanana a bɛ tɛmɛ n'a ka furu ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lakalan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye a ma n'i ka wele kan jaabi a kanana e lafiyara nka ni e ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ a ye a y'a juguya ka taa fɛ an b'a fɔ cɛw ye malo kun fɔlɔ o ka fisa a kun laban ye n donna ma fɛn ta i donbali ka fisa ye malo kun fɔlɔ o ka fisa a kun laban ye dɛ
ko min daminɛ kɛra k'i ɲagar labɔ ni cɛ wɛrɛ ye walima har ni ɲagar labɔ tɛ ko min daminɛ kɛra muso hakili dulonnen don cɛ wɛrɛ la i sen b'o ko la dɛ i sen b'o ko la e ye a ɲini a ma se k'e gasi tan arisa a bɛ boli la cɛ wɛrɛw dɔ kɔ i sen b'o ko la silamɛya tɛ sɔn nin ma silamɛya furuteli n'i ye nin furu ni mi cogo dɔ sɛtanɛ bɛ t'i fitina n'Ala b'i dɛmɛ i bɛ kɛ dayusu ye Ala k'an bɛ sababa ma i ye a yɔrɔ faamu Ala k'an n'aw dɛmɛ Ala ka hinɛ an ka taabaaw bɛɛ la Ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ kana Ala k'an ka fɔ Ala kana ka fɔ k'an di ɲɛma naam. Bon ni bɛna dan sigi an ka bi sigida la mais sɔni an ka bi sigida bila fɔlɔ an bɛ kuma di an ka sɛku ma n'a sɔrɔ kumakan laban b'a bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma. Ustaz Abubakar an bɛ kumakan laban min fɔ an lamɛnbaaw ye an b'a fɔ silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye u ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye u ka sabali u ka o fara u bolo kan fitinaw cayara dugukolo kan sisan nka sabalibaga inna Allaha ma'a sabirin ka sabali ten fana e tɛ ka sababu fana kɛ o fana tɛ foyi ye dɛ Ala k'i ka sababu minnu kɛ olu kɛ i ka silamɛya baara kɛ i kana silamɛya lanɔgɔ i kana silamɛya dɔgɔya i ka silamɛya baara kɛ sigana ko bɛ minnu na i k'a bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kana u ka tɛmɛ n'u ka baara ye u ka silamɛya baara kɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam ani silamɛya min nana u ka baara kɛ a cogoya la foyi tɛ kɛ a la ni hɛrɛ tɛ Ala de bɛ hadamaden lakana Ala de bɛ diinɛ lakana anw b'a la anw tɛ balo la Ala bɛ mɔgɔ nati min bɛ diinɛ in dilan Ala k'an bɛɛ lajɛlen fara diinɛ in dilan mɔgɔw kan aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'a fɔ n ko k'an bɛn sigida wɛrɛ